Musa bɛ min? Ne t'a yɔrɔ dɔn. Mun na aw ma a wele ka na dumuni la? Musa! Musa, na sigi ka dumuni kɛ. Mun? N bɛna sisan. Neba, ni ye jɔn ye? Musa wuli ka taa dumuni kɛ kɛnɛma. Mama, a to a ka dumuni kɛ yan. Awa, a ka fusa? Neba, ne kun bɛ n dimi. Ala bina i kɛnɛya. Ne nana ka i ɲinika. Ne dusu kasilen dɔ. Hali sisan ne ma Musa ye. Ne ta dɔn ni a bɛ balo la walima ni a sara. Kana kasi. Ala bɛna a dɛmɛ. Ala bɛna a mara. I kana dusu kasi. Ne bɛ de lajɛ ka ne dusu da. Kana yɛrɛ dusu kasi. Ne bɛna kuma ni mama ye. Ne b'a fɔ papa ye a ka i dɔn école la walasa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Awa! Wili ka bɔ ye. Sisan! Ne tɛ fɛ i ka kuma a fɛ. Musa, mun na i bɛ sigi yan ni kɛlɛ? Foyi. Musa, sini an bɛ taa boutique la. Ne bɛ taa fini kura ni sanbara san. Ye. Mun na i bɛ? Taa fini san a ye. I den tɛ ko ye. Fatim de ye i den ye. Ne b'a dɔn ne den tɛ. Nka ne tɛ se ka tɔ a yɛrɛ ma ten. Et puis, i b'a dɔn, mun n'a été Musa fɛ. Awa, mun na i bɛ sigi yan? I kɛlɛ ne? Foyi. Jiri min jɛgɛlen don, a suma tɛ se ka kilen. Awa, sabali kana i yɛrɛ labila. Taa école la, ɲina Musa kɔ, teri kuraw kɛ. Musa de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka teriya ɲini ne fɛ. Kuma min bɛɛ banna ne la. Musa ye ne suteni waati bɛɛ. Ni ma min ye ne bugun, Musa bɛ ne défend. Ne bi se ka ɲina o ko cogo di? Ayi ne bi se ka teri ko ra ka nga. Ne tɛ Musa janfa. Ne den bamanaw ko ma debi ma kɔn seku nka masi segu tabali tɛ. Ni Ala sɔnna ma. Musa bɛ segin ka na yan. Ala ki dɛmɛ ne den, Ala ki sɔn limaniya la.